Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala al-hadi al-bashir Muhammad ibn Abdullah wa ala ali baiti tayyibin at-tahirin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. An balima Cherifla TV lajɛbaaw, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli n'o ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An b'a fɔ an ka jamana in bamanankan na ko bonya bɛ manden, bonyamasegin bɛ manden. Bonyamasegin ani wale ɲumandɔn hukumu de kɔnɔna la, kalandenw, n'o ye an karamɔgɔ Cheikh Thierno Bokar Sow Bankoni Charbon Carré, ale ka kalandenw jɛra ka ziyara kɛnɛ sigi a ye. U ye bonyamasegin kɛ u karamɔgɔ ye. A kɛnɛ in kɔnɔna la, kuranɛ caman kalanna ka dugawu caman kɛ, wa maa caman fana welela. Maaw bɔra jamana caman na ka na bɛn nin cɛkɔrɔba ɲuman in ka ziyara kɛnɛ kan. Fɛn min kɛra o kɛnɛ in kɔnɔna la, an ka jɛ an ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan, kuranɛ dungo bɛɛ lajɛlen bɛ karamɔgɔ yan yɔrɔ la yan. Ko fula karamɔgɔ, ne yɛrɛ karamɔgɔ kalanna fula karamɔgɔ de bolo, nka ne tun bɛ fulakan mɛn kosɛbɛ. Donc kuranɛ dungo bɛɛ lajɛlen tin bɛ yɔrɔ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cheikh min ka kɛnɛ kan, n'o ye Cheikh Abubakar Sow. Kuranɛ kanuba ka a ka dɔgɔn bi, maa dɔw y'ale ye. N'i ye kuranɛ tɔgɔ fɔ cɛkɔrɔba ɲɛna, ji de bɛ ca ca, siɲɛ 100 ji bɛ ca ca. Donc ni nin kɛnɛ in sigira yan, a kan ka sigi o k'an ka dɔɔnin fɔ kuranɛ kan. Kuranɛ yɔrɔ, n'i ko mun de ye kuranɛ, a bɛ bala maaw la. O ɲininkali min don, a jaabi man nɔgɔn, mais an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a nɔgɔya ma. Taariful Coran ou bien la définition du Saint Coran, o ye mun ye? Ko kalamullah, Ala kumakan de don. An bɔra ka min kalan sisan, ko Ala kumakan don. Nin na, Ala ka kitabu 104 bɛɛ bɛ don a kɔnɔ. 10 min jiginna an fa Adama kan, an fa Adama ka gafe 10, a denkɛ ka fɔ an ba Hawa kɔnɔɲɛ 21 na sisan, 50 min jiginn'o kan, gafe 50 min jiginn'o kan, Nabila Idrisa ka gafe 30, Nabila Ibrahima ka gafe 10, ka fara Tawureta ni Injila ni Zaburu ni Kuranɛ kan. N'i ko kalamu la, a bɛɛ bɛ don a kɔnɔ. Mais n'i ko al munazal ala seyidina Muhammed, min jiginna Muhammed kan dɔrɔn, tɔ ninnu bɛ bɔ la. O kuma o tora kelen de sa, n'o ye Kuranɛ, Ala ka lakari. Ani Kuranɛ ye Ala ka lakari, kitabu ka lakari de don, bɛɛ ka lakari ka di. Mais jumɛn ko tuguni halisa? Bi wasitati seyidina Jibril, parce que ala Arafayɛli tun bɛ jigin i n'a fɔ Nabila Idrisa, Arafayɛli de tun bɛ jigin Nabila Idrisa. Donc kiraw ka malikɛw tɛ kelen ye, mais wasitati seyidina Jibril, tɔw bɔra la bilisanil arabi, min chinois kan tɛ, n'a jiginna larabukan na, larabukan jɛman. Mun y'a to Ala ye larabukan choisi k'a k'a ka diinɛ kan ye, message kan ye? Parce que diɲɛ kɔnɔ, a sabatira bi, larabukan de bɛ se ka Ala ka message si. Anglais sigilen bɛ base 700 de kan, tubabukan sigilen bɛ base 800 kan, mais arabukan sigilen bɛ base 15 000 de kan, 15 000 base, 15 000. A jateminɛ, 700 ye anglais, 800 ye français ye, mais arabukan sigilen bɛ base 15 000 de kan, 15 000 base. Donc fo Ala kun ka kuranɛ jigin arabukan de la. Ga ko heewi o ɗum ɗon noon jooɗi koye dow 800 base. Mais o de y'a, mais arabukan sisan, ale sigilen bɛ base 15 000 de kan, 15 000 base. Arabe noon jooɗi koye dow guluuje 15 base. O de y'a to sama samadu dɔrɔn 15. Wala samadu dɔrɔn quoi, kɔrɔ 80 ni kɔ de bɛ samadu la. O de y'a to mɔgɔ tɛ se ka kuranɛ seli kan si la ni arabukan tɛ. Kɔrɔ 80 de bɛ samadu dɔrɔn. O wi samadu noon sa wi a fassir ɗum ɗon ko 80 fassiroji tawete e nder muɗum. Kɔrɔ 300 de bɛ waraba tɔgɔ la, tɔgɔ 300 de bɛ waraba kelen na arabukan na. O wi gayir noon ko 300 inde woni ko tawirte e nder arabe. U b'a fɔ min ma ko pronom personnel, damayiru shakhsiya quoi, tɔgɔ nɔlabila quoi, tɔgɔ nɔlabila. To ɓe wiyata e français gros. Anglais la duuru de don, duuru don, mais français la wɔɔrɔ don. O wi baba Adama ɓiɓɓe makko ko ɓiɓɓe milliard 7 woni ko feƴƴini. Ani bi dugukolo kɔ kan, miliyari 7 ni dɔɔnin de bɛ ka fiɲɛ minɛ k'a bila. O wi ha hande dow leydi ndi milliard 7 ko ɗum woni nanngude henndu ɓoppita. Mais Ala ko a bɛɛ ma, an su fara ɲɛnama kan, k'an bɛɛ lajɛlen ka na ni kuranɛ suran tɔgɔma, n'o ye inna a'tainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwa al-abtar. Kuranɛ suran ka dɔgɔ ni suran bɛɛ lajɛlen. N'an ka kan bɛna n'a ɲɔgɔn na, an tɛ se ka na n'a ɲɔgɔn ye. O wi wondema joni eɗen hedditiɓe ɓen ko wuuri eko feƴƴini fof si renndi Fof yo rendu daara simore ɓurde raɓɓiɗude ɗum woni inna adaynaka al kawthar. O wi enen fof sen rendi en wawata addude hono nden ɗo simore. Donc la المكتوب في المصاحف. O wi Komi n'i tɛ kuranɛ dɔn, k'ale de sɛbɛn bɛ gafe kɛrɛnkɛrɛn kɔnɔ, i mana kuranɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a dɔn ko nin ye kuranɛ, i bɛ kuranɛ dɔn ka bɔ kitabu tɔw la. O wi sa anda qur'ana ko nden woni deftere wittande e nder defte. O wi sa yi qur'ana tum a sernday qur'ana e defte heddiɗe. المنقول إلينا بالتواتر, a donna ka na anw ma cɛba génération filankulu filankulu de y'a di ɲɔgɔn ma ka na, maa miliyɔn hakɛw de y'a di ɲɔgɔn ma fo ka na s'aw ma. Dɔ ma fara kuranɛ kan, dɔ ma bɔ a la. إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. An ye nin kuranɛ in ci wa, an b'a garanti ta fɔ lahara, fɛn tɛ fara ka foyi tɛ bɔ a la. Bisimila. A micro. Voilà. Qur'ana on jippinama ɗon, jippinira, rokkodirama, rokkodira ha yetto Allah سبحانه وتعالى wi: إنا نحن نزلنا الذكر, ko minen jippini alquran, وإنا له لحافظون, ko minen kadi woni renoɓe alquran o. المتعبد بتلاوته, kuranɛ fana a fɛn bɛɛ ala bato ye. Maa min bɛ k'a kalan yɔrɔ, Seyidina Ali ko ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kuranɛ kalan k'i jɔlen to i bɛ seli la kɔnɔ, ko harifu kelen o kelen, baraji 100 de b'i. O wi qur'ana geɗe mum fof ko dewal Allah. Seydina Ali wi wonde kala jannguɗo qur'ana walla dari jangge alquran. Voilà, donc mais n'i ye kuranɛ kalan sisan k'i sigilen k'i to seli la, mais i sigilen don k'i sen kan, harifu kelen o kelen, baraji 50 de bɛ d'i ma. O wi sa jangge qur'ana tawa ka jooɗiɗo, harfu fof baraji 50, ko ɗum woni ko hokkiteɗa. O kɔfɛ, maa o maa n'i ye kuranɛ kalan, i tɛ seli la mais seliji b'i la, harifu kelen o kelen, baraji 25 de bɛ d'i ma. O wi sa jangge qur'ana tawa wona e julde wonɗa, tawa alda e salligi, ko baraji 20 woni ko hokkiteɗa. Wa ni maa o maa ye kuranɛ kalan, i tɛ seli la mais darula kosɔn seliji fana t'i la, harifu kelen o kelen, baraji 10 de bɛ d'i ma. O wi sa jangge qur'ana tawa wona e julde wonɗa, tawa alda e salligi kadi, o wi ɗum ɗon baraji 10 woni ko Donc hokkiteɗa. Kuranɛ المتعبد بتلاوته, a fan bɛɛ alabato ye. Hali k'i sigi dɔrɔn ka kuranɛ kalan, ka kuranɛ kanuba k'a lajɛ ni kanu ɲɛ ye, ka alimami lajɛ kanu ɲɛ ye, baraji b'a la. O wi ko a jangi, a janngani, a jooɗi janngo walla a jooɗima a ndaari almami on, o wi a heɓay baraji alqur'ana ko jangete. المبدوء بسورة الفاتحة, kuranɛ min n'a dayɛlɛ, a dayɛlɛ yɔrɔ fatiha yɛrɛ ko la clé de المفتاح, ça veut dire la clé. O wi المبدوء بالفاتحة, a daminɛlen don fatiha ye, المختوم بسورة الناس. En anndinɗo jooni qur'ana ko harfo joli, ko aya joli, ko honto ɗi jippi jooni, ko ɗon wonɗen yahande jooni. An bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, ala kira yɛrɛ bangena, nabila Isa bangeni san 571 de ye, ka bɛn le 20 avril ma. O wi en anndi nelaɗo Allah صلى الله عليه وآله وسلم, o wi o heɓama caggal e Isa duuɓi 500 fawɗe. A taara ci sisan, Isa bangeni 611. O wi ƴettoyima jooni jibinede Isa e joli 611. 611. O de la Iqra jiginna ka jabal duuru sanfɛla la. Iqra jiginna ala kira kan ye k'a da o la ka taa se hijira don ma, a bɛ bɛn san 12 kalo 5 ani tile 13 de ma. O wi Ala Iqra ka magasigi bɛn o de ma, san 12 kalo 5 ani tile 13. O wi qur'ana on jippi, Iqra jippi to jabalul nour joni, jippogol muɗum ko duuɓi 10 santan san duuɓi 12. Wala san 12 kalo 5 ani tile 13, ala kira ka magasigi bɛn o de ma ka ciden Duuɓi 12 e lebbi 5 e ani tile 5 ani tile 13. E balɗe 13. San 12 kalo 5 ani tile 13. Ah, duuɓi e 12 e lebbi 5 e balɗe 13. O kɔnɔna na, kuranɛ aya 4475 de jiginna ka ala kira ka magasigi la, les versets mecquois. O wi depuis ko simo simoje guluuje nayyi san sa 4000. Ah, aya 4000 noon. Ani aya 400. Aya 400 e temeɗe e 60 ani 75. E 75 ga, astahfirullah. Voilà, donc 4475, Guluuje nayyi. 4475 versets. Bisimilla, guluuje 445. O de bɛn'a ka magasigi ma ni de kɔrɔ magasigi a ye. A taalen maintenant sisan, non a ye san 9 ni kalo 9 ni tile 9 ni ɛri 9 ni miniti 9, n'a y'a sɔrɔ miniti ko bɛ yen, ani seconde 9 ni tiercé 9, n'a y'a sɔrɔ bɛ yen o don na, O ayaw bɛnna 1661 ma. Madina noon jippi e makko toon e aya e ayeje ko aya 999. 1761. 1761. Nam 1770 1761. 61. 1761. Ɔ, n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan, Madina kange ani Makan kange, a bɛ bɛn aya 6236 ma. Ko jippi Makka kon e ko jippi Madina kon fof sa hawta ɗi hawra 66 6236. Kuranɛ suran jate b'a kɔnɔ. Simoyde alqur'ana kadi no fotiri koye nder ɗon tawete. Hadamaden dusukun yɛrɛ fana bɛ kulu walaw kɔnɔ. Ɓernde bani adama hoore mum kadi ko nder ɗon tawete. Min salminaadu e dow salminaadu ko julɓe ɓe salmini fof. A ko ka foli lase folikan kan, folikan mo n'a sɔrɔla silamɛw y'a lase. Enen kam en haalani ɓamtude konngol e dow seerande men. A ko olu kɔni man kan ka kumakan ta u ka karamɔgɔw ka kumakan kan. Si tawi ƴiiƴam ceerno Mumin Jaameti no jooɗi, ƴiiƴam ceerno Makkiɗo no jooɗi, enen en haalna ɓamde hen konngol. A ko n'a sɔrɔla Thierno Muminu o ka jeli o b'an cɛ la, Thierno Marabidon o jeli o b'an cɛ la, a ko olu Thierno Bubakar a man kan ka kumakan ta ye k'a bila u ka kumakan sanfɛ. On noon ɓayra Allah wi nelaɗo meɗen wa amma bi nimati rabbika fa haddis. Si tawi ko nema joomi on weltano joomi yetta joomi, enne ko ɗum tan watten konngol. A ko komi Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ an ka kira ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni Ala ye nɛɛma mun k'i ye, o nɛɛma in o lakali i yamaruyaw la. No wayi fof noon eɗen barkino Allah e nelaɗo e julɓe e jaatigiɓe ɓe. A ko a mana kɛ cogo o cogo, u bɛ foli lase u jatigiw ma, u bɛ foli lase silamɛw ma, u bɛ foli lase jama bɛɛ ma. Noon banggal to kayi to jaatigi men ko Alhaji Mouhamadou Ba, Allah wannon jaatigi men ceerno woni jinnaɗo. A ko alhamdulillah, n'an taara Kayi, a jatigi Kayi ye o de ye Alhaji Muhamad Ba ye, o de kun y'a jatigi ye, karamɔgɔ o ye Thierno Oumar Gindo ye. Ceerno woni jinnaɗo, ceerno Bocar Baro, ceerno Abdoulwahabu Sall woni ceernaɓe. A ko Thierno de ye bangebaga ye, Thierno Abdoulwahabi Sall ani Thierno Boubacar Baro, olu kɛra karamɔgɔw ye. Ceerno Fakourou Sall on jangguinmi magama. A ko Thierno Fakou Sall o de y'u la kalan kitabu la min n'a sɔrɔla u b'a fɔ a ma ko makama. Kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafo. Ayiwa, k'a bɛ dugawu kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen, Ala ka hinɛ u la ka yafa k'u ye. Yo Allah woppu barki maɓɓe men. O barika ya Rabbi, Ala k'o to an kan. Ko amma Bamako ɗo jalbi men ko Allah waɗi arwande jaatigi mo waweten yiɗude Alhaji Mouhamadou Bobo Sow Pulo Keñeba. A ko Bamakɔ yan, maa minnu b'a ye wala n'u bɛ se k'a lakali k'a fɔ o kɛra u jatigi fɔlɔ ye Bamakɔ yan, o de ye Alhaji Bobo Sow ye min n'a sɔrɔla Keɲebaka don. Itte makko Alhaji Souleymane Ba ɗumen korobogi. Maa min bɛ tugu o kɔ n'an b'a fɔ o y'an ka karamɔgɔ jatigi filanan ye, o de ye Alhaji Sulemani Ba ye, n'o de ye Tominkɔrɔbugu. Iwdi ɗon arti galle jinnaɗo men ceerno Saydou Diako woni ceerno men woni jinnaɗo men. A sabanan kɛra jɔn ye? O ye Thierno Seydou Diako o bara ye, o kɛra u ma bangebaga ye, o kɛra u ma karamɔgɔ ye, o kɛra u ma jatigi ye. On noon hiɗen barkinoɓe. A ko ninnu bɛɛ u bɛ Ala tanu k'u tanu. Amma o quartier ɗo moƴƴere commune e teddungal ko dañɗen ɗo en wawa haalde ko tawɗen ɗo duuɓi ɗo ko Samba Diallo, yo Allah yumo yaafo. A ko nin quartier mun n'an filɛ a kɔnɔ, ale Thierno Boubacar Sow, a ye hɛrɛ mun sɔrɔ yan, a ye bonya mun sɔrɔ yan, a ye karama mun sɔrɔ yan, k'a tɛ se k'a lakali, a dugutigi ko kun ye Samba Diallo de ye. Almami ko tawɗen ɗo ko Mahamadou Tarawore, yo Allah yumo yaafo. U ye alimami mun sɔrɔ yan, o de ye Muhamadu Tarawele ye, k'a bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye. Ɓe wonani darde jinnaɓe. A ko olu jɔra ale Thierno ye, bangebaga kan k'i jɔ i den ye yɔrɔ o yɔrɔ, olu y'u jɔ Thierno ye. On zaman Samba Diallo no wondi Coulibaly, Lamine Coulibaly wiyeten. A ko Samba Diallo ani dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, o tɔgɔ ko Lamine Kulubali. On no wondi e gorko goto no wiyee Keletigi Tarawore. O fana ni cɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, o tɔgɔ de Keletigi Tarawele. Nande oɗo nokku sodete ko Lamine Coulibaly e Keletigi Tarawore, ko ɗum woni sababu yeeso hamen soodi nokku o. A ko an bɛ yɔrɔ min na, a bɛ san don min na, a ko Lamine ani Keletigi, olu de bilala ale ɲɛ f'a ye nin yɔrɔ in san. Duloji 12 woni ko o sooda. A ko yɔrɔ in sanna 12,000. Ɗum noon ɗum ko banggal jaatijiɓe. O ye jatigiw ta fanfɛla ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. A ko tafsir ɗum fuɗɗino janngude tafsir ɗum koye nder laamu Modibo Kuudure, ɗon fuɗɗe wadde tafsir Qouran e korka Modibo Keita e laamu Modibo. A ko ale Thierno a ka tafsir daminɛ, a kɛra waati jumɛn? O kɛra Modibo Keita o ka fanga kɔnɔna de la. Waɗi en waɗi Coudurier duuɓi 2 wadde ɗon tafsir misiri wonde Coudurier. A ko misiri min bɛ Kudiri, a ye san 2 kɛ a bɛ tafsir kɛ yen. En ummiti ɗon, en arti jeere mawde waɗɗo laawol gotol hitande wotere. O wulila yen, u nana suguba kɔnɔ, u ye san 1 kɛ, u bɛ tafsir kɛ yen. E nder ɗum hiɗe yirlo eɗen ƴeewa to honto waweten tabitude ha addu en ɗo simminde feere mari ɗo ɗo simminde feere. A ko o tora o yaala yaala in na k'u bɛ yɔrɔ ɲini, u bɛ sabati yɔrɔ min, u nana sabati yɔrɔ min o de ye siminifɛn mɔgɔw ka yɔrɔ ye. Ha tawɗen hiɗe darni ɗum juulirde pamarde ñaagi ƴemɓe on zamanu wonno yeeso ɗum e juulirde ɗen ko ɗahiru sumare markaji polisiji. A ko o tuma la sa, siminifɛn kɔnɔna la, misiri dɔ tun b'u bolo yen, misiri ka dɔgɔ dɔɔni o waati la. Mun tun bɛ yen, o ye Ibrahim Ture de ye. O tuma la sa, o ye Tahiru Sumare, k'o de tun bɛ o ɲɛmɔgɔya la yen. Yiiɗenɓe kanko ɓe wonno eɓe yiiɗi ko jangguinen sukaɓe. A ko u y'a ye k'a fɔ o waati la u bɛ fɛ ka denmisɛnninw nakalan. Ɓe wi ɗum ko bisimilla ma, bisimilla meɗen. U y'a fɔ an karamɔgɔkɛ ma k'a bisimila. Ɓe wi en bisimilla meɗen. U ye Thierno Bɔkari bisimila. E won ɗon eɗen jangguina sukaɓe meɗen ha ñagoyɗen ɓe kamɓe senni feere ɓe yiiɗi mawnude misinde seeɗa nde ɓuura hakkude mawni ko. U tora o yɔrɔ kelen in na, u bɛ denmisɛnninw nakalan. U y'a ɲini siminifɛn mɔgɔw fɛ, komi misiri ka dɔgɔ, u bɛ fɛ k'a kɔnɔ bonya ka dɔ fara a kan. E wi kamɓe dey ko bisimilla kamɓe ɓe ala on zamanu fi bawde fewnude, kono noon so tawi en eni bawɗi ko bisimilla. A ko u y'a fɔ tuma min na siminifɛn mɔgɔw ko k'u bisimila, o tuma la fanga tɛ yen k'a bonya, nka n'a sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se k'a bonya, an bɛ fara o kan, an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, an bɛ misiri in kɔnɔ bonya. Bandiraɓe wallodiri juuɗe ha Allah newni misinde nde mawnina. Ayiwa, alhamdulillah, ala ko don. A ko fɔra tuma min na, balimaw farala Thierno Bɔkari kan, u ye bin ka wuli kɛ fo ka misiri in dilan k'a bonya k'a fɛrɛ. Nde mawnina miside sariya aroyi lawol rewi e miside. A ko o tuma la sa, waati dɔ tun kɛra sira nana ka tɛmɛ misiri in na. Ɓe ari ɓe neli woɓɓe ɓen ari wimen laawol rewi misinde ko honɗum ɓe wi. Olu kan to, ayiwa, sira bɔra misiri kan, aw misiri selibagaw, aw ko cogo di? Mi wi ɓe menen e miside fof ko gouvernement joni. Olu Thierno Bɔkari y'u kan to ma, anw ani misiri a bɛɛ ye gouvernement ta de ye. Ɓe windi ɓe natti ɓe artori ɓe wimen ha joni gouvernement wi joni ɓe darnayi e miside waytaɗen ɗon o laawol rewi miside. A ko u taara ni kumakan dɔ ye tuma min na ɲɛmɔgɔw bara, olu y'u kan to sisan u bɛna misiri wɛrɛ dilan, u bɛ yɛlɛma yen komi sira bɔra ni misiri kan. Ha hande ngal teddungal ko gotal kamɓe siminde feere ɓe darnoyi ɓe wimen waylitorton de e miside wiɗa. A ko hali ka daminɛ o tuma fo ka n'a bila bi, a bonya ye kelen de ye. U y'o misiri in k'o bila ka taa yɛlɛma misiri kɔnɔ min n'a sɔrɔla a jɔra k'a d'u ma. Ha hande ka woni ɗo yimɓe siminde feere wonɓe ɗon hande ɗen emin ɓen tawnoɓe fof ko aaden goto teddungal ko gotal. A ko ka daminɛ o waati fo ka n'a bila bi, kunu maa minnu tun bɛ yen ani bi, maa minnu tun bɛ yen, bonya minnu tun bɛ yen kunu ani bi, o bonya kelen de bɛ yen wa fɛn ma bɔ a la n'o ye farila. Ɓen ɓe men tawno ɗon hande hay goto maɓɓe ala fo Allah yettiti. A ko o waati minnu tun bɛ siminifɛn la bi, o maa si tɛ yen, olu bɛɛ miiritiw dɔgɔyara, maa kuraw de bɛ yen, olu kɛra maa kuraw ye minnu n'a sɔrɔla u ma tiɲɛli kɛ. Nden mi wiɓe joni ɓayraɓe newnani men ɓeɗe yiɗi nokku ɓe waɗa nokku ka alma fi almani. A ko o tuma la u y'a ɲini fɛ k'a fɔ sisan an bɛ fɛ ka yɔrɔ ɲini alimami bɛ se ka bila yɔrɔ min. Ɓe windi ɗum kadi ɓe natti ɓe holloyiɓe ɓe arti ɓe wimen ɓe newni ɓe fewnani nokku ka almani wona. U ye o dossier ninnu dilan tuma min na ka taa yira ɲɛmɔgɔw la, ɲɛmɔgɔw ko k'u y'a nɔgɔya, u tilara tuguni k'o yɔrɔ kelen in dilan k'a d'u ma, o ye alimami ka yɔrɔ ye. Ha joni ko albarka simingo feere ko albarka banko ni albarka dugutigi banko ni. A ko hali bi alibarika bɛ siminifɛn mɔgɔw ye, alibarika bɛ bankɔni mɔgɔw ye, alibarika bɛ bankɔni dugutigi ye. E leydi ndi yeesoɓe leydi ndi fof albarka maɓɓe. A ko an ka ɲɛmɔgɔw, n'o de y'an ka faamaw ye, u bɛɛ lajɛlen a b'u fɔ k'u tanu k'u waleɲuman dɔn. Ka dina e ka dawla fof ami pi mawɓe mo yettima ɗo bisimilla maɓɓe albarka maɓɓe. A ko an ka ɲɛmɔgɔw diinɛ la, an ka ɲɛmɔgɔw dawla la, nin bɛɛ lajɛlen ko a b'u fo, an bɛ bi ɲɛmɔgɔw k'a sera yan k'a bisimila. Almami mawɗo o albarka makko ka juma mawɗo albarka makko. A ko jamana in alimamiba ka a barika, o tuma la ko an b'a fɔ a fana ma a barika hali bi. Yeesoɓe men din Mahmoudou Dicko, ceerno Mahmoudou Dicko, albarka. A ko Haut Conseil islamique président, n'o de ye Haji Mahmoud Dicko ye, Thierno Bokar ko k'a b'a fɔ a ma a barika a ka baara la. Alhamdulillahi, yo Allah ɓeydan en pottal e kawral e yurmodiral ka diina e ka dawla fof. A ko ala tanna, an bɛ ala deli hali bi ala ka bɛn ani kelenya ani sabati diinɛ kɔnɔ, kow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, ala ka dɔ fara ɲɔgɔn kan. Moƴƴere kala ko wonno e leydi ndi yo Allah ɓeydan en, sarruji ɗi yo Allah duncu. A ko hɛrɛ fɛn fɛn kun maralen bɛ an ka jamana in kɔnɔ, yarabi ala ka dɔ fara kan, tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen, ala k'a ɲɔni k'a bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Ko ñaagiɗen ɗum kom ñaagani en ɗum dendagal leydi ɗe Mali kerɗi e dendagal leydi ka julde woni fof ko ɗum ñaagani ɗen. A ko an ye nin dugawu mun kɛ Mali jamana ye, an y'a kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye, Mali ni fɛn fɛn bɛ frontière la ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen. Ɗum noon ko Allah ñaagiɗen, Allah no wawi hokkude ɗum fof ala hay goto ustata ko o heɓata ko. A ko an ye ala de deli, a camanba b'a bolo, a b'a di Mali ma ko Mali k'a fɔ k'a wasara, a bɛ tila k'a di jamana wɛrɛ ma k'a sɔrɔ foyi ma bɔ Mali ta la. Saabu nde tagore nde mawniri fof no nde yaajiri fof goto men fof no foofude ka jooɗi ɗo hay goto ko fofata ko torlata oya. A ko nin dunan in ka bon cogo min, wala an filɛ kɛnɛ mun kan a ka bon cogo min, an kelen o kelen bɛ fiɲɛ sama na k'a bila nka an kelen o kelen ka fiɲɛ sama n'a bilali, i t'i balima dɔ tɔɔrɔ la, wa i t'i balima dɔ fana degun na i ka fiɲɛ sama n'a bilali la. Joni noon ko ɗum tan ko weltanade Allah e nelaɗo weltano jaatiguiɓe ɓe andiren kadi ko ni lawol ngol arde en jaatiguiɓe. A ko nin kɔni ye kuma de ye, o de ye nisɔndiya kuma ye, ka nisɔndiya jatigiw kɔrɔ, ka nisɔndiya dugutigiw kɔrɔ, ka nisɔndiya silamɛ bɛɛ lajɛlen kɔrɔ, wa ko in nana tan de fana, an bɛ ala deli yarabi ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Albarka seerende men immiɓe jamiyeti Casamance Kolda ari ha ɗo albarka maɓɓe. A ko a barika bɛ karamɔgɔw ye minnu n'a sɔrɔla u bɔra jamana wɛrɛw la, Casamance ninnu ani Kolda ninnu ani ka bɔ fan wɛrɛw fɛ, minnu n'a sɔrɔla a ma fɔ, nin bɛɛ lajɛlen a barika b'u ye, ala k'u bɛɛ sara ɲuman na, u ɲuman nana cogo min, ala k'u ɲuman segin. Dendagal yettiɓe ɗo kala ka wawi wurde e leydi ɗe albarka makko. A ko maa o maa n'i sera kɛnɛ in kan, i bɔra jamana wɛrɛ la, a kɛra jamana jan ye, a kɛra jamana surun ye, nin bɛɛ lajɛlen k'a barika b'i ye, yarabi ala k'i ɲuman segin i segiyɔrɔ la. Goto fof goto mi andi muɗum e ɓerde muɗum Allah no reeni ka ɓerɗe Allah ko ɓerɗe reeni. A ko an kelen o kelen bɛ sigilen yɔrɔ min na, ala mago bɛ dusukun de la, dusukun bɛ min mara ka min kɔlɔsi, ala mago b'o de la. O tuma la an b'a lajɛ an bɛ sali cogo min na, an bɛ ala ka waati an b'o di. Si en juuli si tawi newnama ƴeewen sadaka allahu on jangge e ndaaren so tawi ndiyam no woodi yare. A ko ni an selila ka ban, ni sadakalaw bɛ yan, n'o de ye kitabu duwawu ye, an b'o kɛ, ni ji bɛ yan, an bɛ sɔrɔ k'o min, an bɛ yafa ɲɔgɔn ma. Aywa ko noonne kadi yeesoɓe men tal talɓe ɓe ɓe sarifaɓe ɓe ɓe disnoɓe albarka maɓɓe. A ko a b'o cogo de la an ka ɲɛmɔgɔw, an ka khalifaw sarifu ani taalusiw, an b'a fɔ a barika b'u ye, kɛnɛ in bonya b'a la. Ɓiyyam ceerno Amadou Tidiani kan carte manno ɗo yo Allah yurmomo yaafo. A ko an ka karamɔgɔ, an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye, Allahumma ghfir lahu warhamhu. N'o ye Thierno Ahmed Tidiane Kane ye, a jeli bɛ yan, n'o de y'a den ye, a denw bɛ kɛnɛ in kan yan. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye cɛkɔrɔba in ka somayɛlɛmali la. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ a la, ka yafa k'a ye, Ala ka barika don du kɔnɔna la. Ya Rabbi, du in, Ala ka barika, Ala ka nɔrɔ den ninnu ko, Ala ka barika don u la. Ayiwa, ko a bɛ barika da Ala ye. Ko dugutigi o kun ye ci bila ka na, n'o de ye Sori Jalo ye, k'a bɛ dugawu ɲini quartier in ye, ka dugawu ɲini jamana in ye. Ayiwa, o tuma la o y'o ci don an ka karamɔgɔkɛ da. Ayiwa, ale fana jigi ye Ala ye, a jigi ye kira ye, a jigi y'a ka dunanw ye ani silamɛw ye. Ayiwa, dugutigi ka ci filɛ, karamɔgɔw de b'a dɔn u b'a baara kɛ cogo min. Aywa, ƴiƴam Ceerno Samba Kanel, annduɓe Qur'ana fof no anndi Ceerno Samba, ƴiƴam makko no ɗo, kamɓe le albarka maɓɓe. A ko Thierno Samba Kanel ka bɔ Senegal, Fuuta, dugu min tɔgɔ Kanel, ale denw bɛ yan. O tuma la sa, olu fana nana ka fara an kan ziyara in na. Maa o maa n'i ye kuranɛ kalanbaga ye wala i ye kuranɛ dunge dɔ ye, n'i sera Senegal wala i sera Fuuta, i bɛ Thierno Samba Kanel, i b'a tɔgɔ mɛn wa i b'a ka kuma mɛn. A ye kalanden mun nakalan, a tɛ ban. A ye ijazi di kalanden mun ma, a tɛ ban. Ayiwa, a ye Thierno Bokar Sow a denw, olu yɛrɛ taara kalan kɛ Thierno Samba Kanel bara. A dɔw b'a la, o de ye Papa Sow ye, o ye kalan kɛ yen de. Ayiwa, olu bɔra fo Senegal ka na fara an kan ziyara in na, ka na n dɛmɛ a la. Thierno Bokar ko Ala k'u sara ɲuman na. Aywa, jinnaɗo men mawɗo kam no ɗo, Alaji Saydou Diallo, Ndire Dara. Ayiwa. Albarka makko. A ko an bangebaga a n'an ka cɛkɔrɔba a n'an ka maakɔrɔba, ayiwa, diinɛ dɛmɛbaga dɔ don, Alhaji Seyidu Jalo ka bɔ Ndire Dara, k'a fana bɛ yan. Thierno Bokar ko k'a b'a f'a ma a barika, Ala k'a sara ɲuman na. Mairie Malum Tambaya kadi no ɗo, albarka makko, mairie o. A ko Maalu Tanbaya mairie k'o fana bɛ kɛnɛ kan, ko a barika, Ala k'a sara ɲuman na. Alhamdulillah, joni tawi juulama tokoro, so tawi no jogui arfu ko barkil fof o ɓeydi. Ayiwa, Thierno Bokar Sow ko n'an selila ka ban, Thierno Boubacar Balde ka bɔ Kɛɲɛba, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Ayiwa, maa min don, Kɛɲɛba alimami don, dɔnnikɛla don, wa an don don. Ayiwa, ni ko ninnu a bɛ taa la ka caya, a mana mɛn yɔrɔ yɔrɔ, ayiwa, a bɛ taa la. O tuma la maa min fana don, kumakɛla don, dɔnnikɛla don. Thierno Bokar ko n'an selila ka ban, ni kuma b'a bolo, a mana dɔgɔya cogo o cogo, k'a k'i jija k'a lase silamɛw ma. Ayiwa, nin kun ye Thierno Bokar ka kuma ye k'a lase jama ma. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Wajuli kɛnɛw ka ca, silamɛw bɛ ɲɔgɔn lajɛ kɛnɛ minnu kan, ko silamɛw ka ɲɔgɔn lajɛ kɛnɛ, a ka ca, nka nin kɛnɛ de a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ. Mun na a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ? Cɛ kelen minnu bɛ bɛn cɛ 1000 ma, rajulun wahidun bi alfi rajulin, olu caman de bɛ kɛnɛ kan, nɔnɔtigiw caman de bɛ kɛnɛ kan, minnu bɛ wuli dugutilaw fɛ ka Ala wele n'a tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye, o caman de bɛ kɛnɛ kan. O kɛnɛ ani kɛnɛ tɔw tɛ kelen ye. A ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, a Sheikh Bubakar Sɔ, ale ka kɛnɛ don, an teri don, an ye kamalenya kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se cɛkɔrɔbaya la bi, an denw de b'an nɔ la bi. An b'a fɛ an ka diinɛ ko kana kɛ namara ye, kana kɛ kalon ye, a kana kɛ don o don ɲɔgɔn lagosi, don o don ɲɔgɔn lagosi, don o don ɲɔgɔn lagosi. Karamɔgɔw t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye, bɛɛ bɛ kan ka ɲɔgɔn lili tigɛ ɲɔgɔn kɔfɛ, dusukun man ɲi. O tɛ nin kɛnɛ ye. Sofiya, a bɛ daminɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na tubili kɔfɛ, o de ye tazikiya ye. A tazikiya, sofiya bɛ daminɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na tubi kɔfɛ, o de ye tazikiya ye. N'i b'a fɛ ka sufiya yɛrɛ fara kan ka kɛ kumakan kelen ye, kumakan dama don, i b'a fɔ amalun wa ilmun wa amalun wa ikhlasun. Nin kelima saba, sufiya fana ba de nin ye. N'a di yɛrɛ, i b'a fɔ almubtaga walmubtaghi walwasila walmubtaga ilayhi. Sufiya ye nin fɛn naani de ye: المبتغي، المبتغى، المبتغى إليه، الوسيلة. O de bɛ kuranɛ aya kɔnɔ, Ala ko: وابتغوا إليه الوسيلة. وابتغوا، من هو المبتغي؟ العبد، أنت المبتغي. من هو المبتغى إليه؟ هو الله. وابتغوا إليه أي إلى الله. ما هي الوسيلة؟ الوسيلة، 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 الوسيلة هي معرفة الله والعبادة الإحسانية. Donc an k'an janto nin kɛnɛ façon ninnu kan, an kana kɛ kumaw ye, kuma ɲɛnamaw ka fɔ mɔgɔ bɛ mɛn i ma min mɛn. Abubakar Sow ka kɛnɛ, lɔnni kɛnɛ de don, parce que a nana yɔrɔ min na, Mali bɛɛ b'a dɔn o ye lɔnni kɛnɛ de ye. A ka seku tɔgɔ ye Cheikh Umar Djilon, البحر في العلم، الولي التقي النقي الخائف من الله، المتواضع لله. فضل أن يبيت لك قصيدة لك ala ka limaniya d'an ma. Ale karanna o de bolo. Ha, mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛ tiɲɛ kɛnɛ kan, i na t'o kɛnɛ kan dɛ. Ala ka limaniya d'an ma. Anw fana ye karan kɛ o kaye kelen de la. Ne ye karan kɛ seku min bolo, numéro 1, o tɔgɔ ye Abubakar Baro. An y'an ka walahada fanba karan olu ka madrasa de Legal Segu. Abdul Wahab Sall, o fana tun b'o madrasa kelen na, o y'an ka karamɔgɔ dɔ de ye. Mais ninnu bɛɛ karamɔgɔ tɔgɔ, ninnu bɛɛ ka karamɔgɔ ye jɔn ye? An ka karamɔgɔw ka karamɔgɔ ye jɔn ye? هو الشيخ عمر ديجلون قدس الله روحه. Donc an balima silamɛw, an bɛ kɛnɛ min kan, an bɛ hakika kɛnɛ de kan. N'an ko Alahu taala ye masa min ye, sufiya a bɛ daminɛ mun kan? معرفة الله. معرفة الله، من هو الله؟ هو المبتغى إليه. وابتغوا إليه، إلى من؟ إلى الله. إذا من هو الله؟ Sufiya bɛ daminɛ ye. Sufi caman de bɛ yen, a bɛ diku kɛ, a bɛ Ala wele k'a bɛ Ala wele, mais fɛn min b'a kun na ka taa Ala la, o bɛ kɛ hijabu ye, a tɛ se Ala ma fo ka taa sa. Non, a ma Ala lɔn fɔlɔ. N'a nana kun na ko Ala bɛ sigilen al arshi kan, a sigilen b'a kan ka ban, e tɛ se Ala ma fo ka t'i sa. Allahu taala ko: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولكن الإنسان أشرف عند الله من السماوات والأرض، لأن الله يقول: خلق وخلق لكم ما في السماوات. ما خلق لك فأنت أشرف منه عند الله. لك لمن يندى. Donc Ala ka lɔn fɔlɔ، من هو الله. N'a ye nin mɔ min bɛɛ sago, i bɛ taa العرش الكرسي la. N'i taara العرش الكرسي la, n'i tɛmɛna العرش la, i bɛ yɛlɛn ka yɛlɛn kurusi sanfɛla tɛ dɛ, ayi, i bɛ yɛlɛn de. O de ye الرحمن على العرش استوى. N'a tun ko ko الجبار على العرش استوى, bɛɛ tora la. A ko ko الرحمن على العرش استوى. A ko: ورحمتي وسعت كل شيء. Hali malikiya minnu bɛ العرش ɲu, olu b'a fɔ de: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. رحمة الله، رحمة الله، رحمة الله. O de y'a to aw ka salatu جوهرة الكمال kɔnɔ: الرحمة الربانية، عين الرحمة الربانية، عين الرحمة الربانية. Ale عين kelen tun seku sigiyɔrɔ taara kɛ ko عين ماضي، عين ماضي، عين مضى يمضي مضوا، عين المضي إلى عين الرحمة الربانية. الله أكبر. N yɛrɛ y'o de faama la n yɛrɛ عين ماضي، ماضي مضى إلى العين. الشيخ إبراهيم، الشيخ الحمد لله ni da fila ka fɔ Ibrahim Niass ma fili dɛ. Ni b'a fɛ ka fɔ Cheikh Hamad Tijani, ni da fila ni ko Cheikh Ibrahim Niass, i ma fili. Ale kelen de don. Ni waati bɛ n bolo, n b'a walala sisan, parce que Ibrahim Niass ko yɔrɔ dɔ la, a ko a Cheikh Hamad Tijani ye Ala kira ka mazhar de. N'i b'a fɛ ka Ala kira i ɲɛ la diinɛ kɔnɔ dɔrɔn, Cheikh Hamad Tijani filɛ. هو مظهر النبوة المحمدية الأحمدية. الله أكبر. Ɔ sisan, ni Ahmada Tijani tɛ yen, n'i ye Cheikh Ibrahim Niass ye wala Umaru Futi ninnu ye, n'i ye nin waliyubaw ye dɔrɔn, a lɔn ka f'i ye Cheikhuba yɛrɛ ye. Ah, parce que fanaw min ye Cheikh Ahmada Tijani sɔrɔ Alakira nɔɔrɔ la, olu fana o de y'u sɔrɔ. Ibrahim Niass yɛrɛ fɔ kuma tilala la, a ko: تنورته حتى تحيرت إنما جلال رسول الله حير فكريا. إضافته منه إليه محبة وسبحان رب دك روحي تجليا. يعني عرب كان برومو فوق أفرحين لأنه عربو تاع عربو إلى بلد فمني نوزك عن يوم فوقانه لا شك في هذا. أقول يردولا أقول ولم لا وعيني اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي. أنا وشيخ ما في تلك شيخ إبراهيم ياس أنصر لك ما بيماني ما يجري ولم لا منكوتك وما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم شدائي ولم لا وعين اليوم عين محمد. كم هو بهي من بودنا فمك تهجيلا إبراهيم ياس وكوت تلا هجيلا لا وبتلا كان سمو سمو أنك كينيا كتولي فلي وبتلا على كلام يفه نيا دي ما يقولون فلي. أكبر أطلع كم كم كريا دوني أطلع كمولي بلا كمونوتك وعين اليوم عين محمد نيا جاتي ودي محمد جاتي أبونا حكيم أبونا حكيم إيه محمد يامبي سوما mais محمد جاتي ودي إير جاتي ah non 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 engagé ko de mais ante soma non non différence pas de non non la différence bi yalla ka de manière mais ay ni fo antara kunyini antara soro aya fo ka to fana o de ko fana o ko juma nye tuma min be fen kanu ka kanu ka kanu fo ka tuna ko ti re tunu be fana o ka fen kanu ka kanu ka to fo ka chaya ka dugu ke ka chaya ni dusu nya sala fo ka ta tun akono na fo e joni ba fo e te karsare Allahu akbar o da to akuma ni ala kira ne gumi mais waati mi Cheikh Ibrahim Niass atumi sahu kono parce que fanaw kontu de sahu ye ni bɛ fanaw kɔnɔ o ye fanaw ye n'i bɔra fanaw kɔnɔ a b'a fɔ k'i taara sahu kɔnɔ tuma min na Cheikh Ibrahim Niass bɔra fanaw kɔnɔ a y'a yɛrɛ sɔrɔ sahu kɔnɔ a ye kuma wɛrɛ fɔ an ko a san kuma na sisan fɔlɔ fɔlɔ in kelen tɛ a ye mun fɔ a ko waleyti yawma turbu waleyti yawma kuntu turbatan alayhi waleyti arakum lil bashir lil nabi al bashir la ilaha illallah a ko waleyti كلنا إبراهيم نياسي وليت اليوم بيك تربة عليه نكا على كراس نبوري أكان لما يكون أسنت مرة بوري نكا أكان نا إبراهيم نياسي ده كأو بوري دوي على كراس نياسي لا بوري نكا أكان لما يكون نتونا كل دوي كان نبي أيوة كأي أجاتي ده أو كتكلني ali don te kelen wa ako walimla wa ayni al-yawma aynu muhammadi o te yoma ay don fo fanaw kono ay don fo sahaw kono karamo ba ko mo nak ma mbasu allahumma salli ala muhammad wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. O neɗɗo o leydi. A ye maa maa ci. O wi kala mo leydi. A ye dɛmɛbaga d'a ma. O hokkimo leydi on wallidiɓe. O b'a yira k'a fɔ diinɛ. O wi en fof en anndi diina o. A kun. O wi hanki. Ko dɛmɛbaga k'i la. O maajoɗa mo wallondirɗa e diina. Ɔ ni ye ko dɛmɛbaga caman de la yan nɔ. O wi kanko noon no sutii ɓen wallodiɓe heewɓe e nder dental ngal. Ɔ n'an ko fɛnɛ bɛɛ ta tɛ. O wi so tawi en wi wona fof kadi jeyi diina o. A man ka to bɛɛ ka kuma la. Kana acceede mo kala wowla e diina. Diinɛ tiɲɛ ye bɛɛ ka kuma de ye. O wi ko honɗum gonumi diina on ummi ɗo haala. Parce que ko o ko ni tigi t'a la. O wi kala ko yiiɗa so tawi ardiɗo ala e mum. A bɛ kɛ ko tiɲɛni ye. Hunde nde annduɗa ko hunde bonde. N'i y'a jateminɛ an yɛrɛ ka adamadenya la. O wi so tawi en daari hakkude men. Ballon bɛ tan. O wi ballon ene fedde. Bɛɛ bɛ se ballon tan na. Fof ne wawi ballon. Mais bɛɛ t'a ta i sago la o. O wi fof noon feddata ballon on no yiɗi noon. Arbitre de b'aw bɛɛ kɔ aw bɛɛ kɔ aw bɛɛ kɔlɔsi. No woodi ñaawowo ballon on ko on woni arbitre o. Ɔ n'i m'a k'o ta ye. O wi so tawi a accani ko I bɛ arbitre o. bɔ a la wali k'i jɔ. O yaltinte walla o jonde carton jaune walla O rouge. ye adamadenya misaliya bɛ cogoya min na. O wi ɗum ko misal ko Diinɛ hakkude bɛ yimɓe ɓe misaliya hoore. bɛ ko la. O kumana an bɛ dugawu kɛ. O wi joni noon ɓe duwo. Salon Ala ye salon yira n na an sigira yan nɔ. Rawane Allah holli en. Ɔ Ala ye an ɲina n'an ka sigi yan nɔ. O hikka Allah holli en joyiɓe ɗo. Foyi t'an bolo. O wi ala koɓe jogui. Ka Ala tanu. Wona yedde Allah. Ɔ mais an ye Ala tanu. O wi sen yeddi Allah. Ɔ sababu ye jeni ye. O wi sababu mum ko hombo. O y'an fa n'an karamɔgɔ ye. Ɗum woni jinnaɗo men e ceerno men. Ceerno Bubakar So ye. Ceerno Alhaji Aboubacry Sow. Maa t'ale fɔ mɔgɔ ye bilen. O wi ceerno Aboubacry Sow ko haalantamo goɗɗo. Hali n'ale ko an ka tile ka sigi yan nɔ. O wi si tawi ceerno Aboubacry yami e ñalde jooɗade ɗo. An tɛ se k'ale sara d'a ma. O wawata hokkude mo hakke makko kanko ceerno. Bubakar So. O wi ceerno Boubacar Sow. Anw nana sɔrɔ an n'an faw de jɛlen don. O wi kamɓe ɓe ari ɓe tawi ko kamɓe ceerno Boubacar en e mawɓe maɓɓe ɓen hawtuno. O tɛ bi jɛ ye. O wi ɗum ɗum wona hannde fuɗɗi. Faw tanyani. O wi ɓaawo mawɓe feƴƴino. Ale ka kɔrɔ ni ne ye. Kanko ceerno Boubacar Sow o hecci alhaji e ɓeeɗo. A kalanni ninnu ne ye. O ɓuri mo janngude. Mais ne mana wuli fɛn o fɛn na. O wi kono kanko almamo mawɗo kala ko imani. A bɛ na. Ceerno Boubacar Sow immoto yaha taw taw. A ye sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la. O wi kala kaw tawi mo kanko almami on. A b'a sigi ka di ne ma. O wi tawi place makko on o jonna almami mawɗo on. O ye majigin de ye. O wi ɗum noon ko yankinare watta ɗum. Ɔ o majigin fana filɛ nin ye. O wi de yankinare noon. O ye walanda de ye anw bolo. O wi ɗum kadi ko darsu wonande ɓe. Anw yɛrɛ kan ka kɛ min na bi. O wi kamɓe ɓe haani ɓentinde ko ceerno Boubacar Sow watta ko. Ja mɔgɔkɔrɔbaw. O wi daga mawɓe. Ja u bɛ mɔgɔkɔrɔbaya sɔrɔ ni majigin de ye. Ɓe ɓurna mawɓe mum e teddungal. Ɔ ni denmisɛnninw y'o dɔn. O wi so tawi fayɓe anndi ɗum. Kalandenw y'o dɔn. Almuɓe anndi ɗum. I bɛ taa barika ɲini yɔrɔ o yɔrɔ la. O wi kala ko ɗaɓɓoyta barke. Barika sɔrɔ yɔrɔ de y'o ye. O wi a tawa ɗon barka de. I mana fɛn o fɛn sɔrɔ. Kala ko heɓuɗa ɗum. Ni barika t'a la. Tawi barka ala e mum. Ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn b'i bolo. O wi a annda jogiti goɗɗum. Ni fiɲɛ cira dɔrɔn a bɛ taa n'a ye. Si henndu immi immike yaade ko liɗɗa ko. Kumana ala k'an kɛ kalanden ɲuman ye. Yo Allah waɗi en Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Yo Allah waɗi en sababu moƴƴo. Yɛrɛ sigira fɛn o fɛn ko kan. O wi ziyara o kala ko jooɗira. An ka b'an bɔ to ala ka hinɛ la. Awa feƴƴi ɓe yo Allah hinno ɓe Ala ka yaafa. yafa anw ma. Allah yaafa. An ka jamana. O wi leydi ndi. A bɛ kunnana bɔ a na. Awa leydi ndi A hannde bɛ e hami joni na. hannde. Mais a kɛcogo bɛ ala kɔnɔ. Awa no moƴƴirta Allah ne A anndi. kɛcogo ɲuman. No moƴƴirta. Ala k'o nɔgɔya. Yo Allah newna leydi ndi. Minnu ka ka minnu na. Awa leydi ndi ɓe halfinaɓe kadi. Hali bi ala ka hakili ɲuman d'u ma. Yo Allah hokku hakkillaji moƴƴi. Jamana bɛ taa ni fanga min ye ala k'a dɔn an ma. O wi leydi ndi kala no feewirta yo Allah hokku Tiɲɛni bɛ bɔ hakkillaji. yɔrɔ o yɔrɔ la. Kala ɗo bonande immorto. Ka na s'an ka jamana ma. Hetto leydi ndi. A kɛra silamɛya tɔgɔ ye sa o. Woni A kɛra silamɛya fana tɔgɔ ye sa o. Woni wona l'islam. An bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi u ma. Joni Allah yo Allah Ala k'an laɓe. ɲuman d'an ma. Allah hokku hakkillaji Ala k'an sabati diinɛ kan. Amina. Ala k'an balo diinɛ kan. رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار وشرور الناس سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالراء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبلام الألف لقاء، وبالياء يسرا، وبالياء يسرا، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه وبركة ما رتلناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى روح شيخنا وقدوتنا وممدنا إلى ربنا مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، وإلى سائر خلفائه ومقدميه، وإلى أرواح أصحاب الختم، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأبنائنا وذرياتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام ثم سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawu kalan ye. Kuranɛ minnu tun kalanna sɔgɔmada fɛ, o duwawu khatimul kuran kalanni ye. An bɛ Alahu taala deli, duwawu min kɛra, kuranɛ minnu kalanna ani baara ɲuman mun kɛra nin don in na, ani bonyamasegin baara min yɛrɛ kɛra, Ala k'a kɛ hɛrɛ ka don an ka jamana in kɔnɔna la. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen, an ye an ka kuma galamani tengu Muhamad Alim Sola ni ale yɛrɛ ye Cɛrno Bɔkari So den ye. Ale y'a ka nisɔndiya n'a ka folikan yira kɛnɛ in kɔnɔ. Baara ninnu kuncɛlen, an bɛ Alahu taala deli, Ala ka san nataw fana yira an na. Kalanden minnu ye nin baara in kɛ, an bɛ Alahu taala deli, Ala ka kalandenw di u fana ma min bɛ nin ɲɔgɔn kɛ u ye don nataw la. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nka.